سورة الأحزاب آية ورنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مستورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye karisuye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani woro shaharu saban minye hijriya sankalo segina bisunye o sabanai miladi nasarau ka jate bafula ani muga ani duru sankalo fulana bisunye fana fulanai ambe dawra bu masjid rajawam bokono. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim ila akhir al-aya. قد علم الله تعالى صفقة رسوله صلى الله عليه وسلم على أمته ونصحه لهم. ala ya do aka ciden ka hinna ana ka konnan jiya kata kan manton ma ala yodo fajalahu awla bihum min anfusihim wala ala ya ciden ke ka ciden ni ukakko kaka kateme wuyereka ala ya do aka ciden ka hinna ana ka konnan jiya akan mantunye ayodo wala aye ciden ke ka ciden de kakanu ka kowye katemu wireka wa hukmuhu fihim kana muqaddama ala ikhtiyarihim li anfusihim. Ewa ka ciden ka kiri fanake ciden ka kiri de be bila wulu yere nu ye mi sugantiya ciden de ka kiri be bila ka suganti fen nye folo ciden de ka kiri be bila wulu ka suganti fewunye kama qala ta'ala komina ala ko musammin korotaleno fala wa rabbika ala kon kalnani tigi alai la yu'minun mogo tese kallimani abra limani haqiqa hatta yuhakkimuka fi masajara bainahum fonni komin bolila uni nyogonche ukana kiri tige edefe ثم لا يجد في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وكف نونا نكيري تيجي إفه وكانت دعون سرو نيون كنو أي كيري من تيجي وكانت دعون نكرو سرو نيون كنو أو وكو يرى كلو كتام يرى كلون دامبما. ala ya yirani aya la hada madin te siga ke mu'mini abada fonni aw ya nyogon soso minna kata kiri tige ciden de la ni ciden be balola be ta kiri tiga be kiri tiga ni nyogon je ni ciden te balola aka hadisa sahalun kele fulana kirin tigelen ko fe kirin kani toro fana akani degu sabana
kirin tegara min degude me makolo katamo fana kana yala ibe kolo kakede nini fen sabatira mogo min bolo nin togode mumini dafale nini mogo ye ɲɔgɔn soso min na beta kiri tigɛ ciden na ubɛ beta kiri tigɛ ka hadisaw la fulan na kiri tigɛlen kɔfɛ hari ni kiri ma diya e la a t'i degun i bɛ jɛ n'a ye a t'i degun sabanan i bɛ kolo k'a kɛ o fi sahihi a nana hadisa sahalen kɔnɔ walladhi nafsi biyadihi ciden kon kalna ni masai nin bɛ masa min bolo لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله وولده والناس أجمعين ciden kaw dola kele tese ka ke mu'mini abada fo ikanne ciden de kanu kateme yere kunka ikin kanu kateme kanna foloka ikin kanu kateme denka ikin tan kanu kateme ciya mo beka hadamaden si kalli mana te se ka dafa bara fonin de ka kɛ i ka ciden kanu ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ciden kanu ka tɛmɛ i ka nafolo kan ciden kanu ka tɛmɛ i ka den kan ciden kanu ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan o bɛ kɛ cogo di ni e yɛrɛ ka suganti fɛ e yɛrɛ ka laɲini dɔn e ka laɲini filɛ ubiyɛn e b'a fɛ ka nin fɔ ubiyɛn e b'a kɛ ka nin de kɛ u ko ciden ye nin de fɔ ciden ye nin de laɲini ciden ye nin de kan ni e ta bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ i tɛ se ka kɛ mumina abada fo i ka ciden kanu ka tɛmɛ i yɛrɛ kan i ka ciden ta in de bile t'a ɲɛ ni ciden ka ta naani e ka nafolo ka koɲa dɔ de bilala ɲɔgɔn na kɔrɔ ciden t'a bila i ka nafolo ɲɛ ni ciden ka ko ni e ka denw ka ko dɔ de bilala ɲɔgɔn kɔrɔ bilali kɔrɔ ciden ta de ta i k'i denw ta bila n'a ma kɛ ciden ta ye yawa diɲɛ mɔgɔ bɛɛ b'o cogo la i bangebagaw b'o cogo la ni mɔgɔ o mɔgɔ ma kɛ nin cogo de la ciden ko i ma limaniya وفي صحيح أيضا أن عمر رضي الله عنه أبي حديث سهل كنو فنا كو عمر بن الخطاب على كجيك بوام قال يا رسول الله والله لا أنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي عمر بن الخطاب دلك فكو تشيد والله إكديني كتم فمبك فنيركوند نينير كنت إكديني كتم فمبك فقال لا يا عمر تشيدنكو أي أكو عمر إكالي من يأي حربي أمد دافده حتى أكون أحب إليك من نفسك فنك كانوا كيف كتمي يركون كده أما دفع فلو ده فيكن كانوا كتمي يركون كده فقال يا رسول الله عمر كو يالا كتير والله لا أنت أحب إلي من كل شيء حتى من نفسي أكو وتير والله سيسا ede kadinye kateme jinya fembeka hari nyere ikadinye kateme nyere kunga waqala al'ana ya umaru cidon ko umaru sisa de ko dafara limane dafara sisa de kalli man yayi addafara wali haja qala ta'ala fi haji al-ayati ninde koso ala kunni aya kono annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim nabi nyuma ciden de kakani mugo kelen kele ye kateme yere kunka wal qira'ati iqra'u in shit an abi hurairah radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam kadi samina ba hurairah malaka je ka ba ma kabon nabi nyuma malaka tanuna kisbaka qala ma min mu'mini aburata ko mu'mini shite ako anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala aburata kun nabi nyuma laka taruna kisibaka ko ma min mu'mini shite illa wa ana awla nas bihi fi dunya wal akhirat mu'mini shide te fonne cide de kakani ka kowye jiya ani lagara kateme yereka mu'mini shite fonne de ni kaka kateme mugo beka jiya mugo beka jiya ani lagara
اقرأوا إن شئتم تيدن كنا كدويا آية كلا النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم النبي مالك كاكني مؤمنون يكتم ويركونك فأيما مؤمن ترك مالا فليرثه أصابته من كانوا أو تيدن كو مؤمن ni e faturaye nafolo do to i kofe in ka faso mogo ulu ku kan nafolo ciyeta i ka faso mogo i ka kabila mogo ku ka ciyeta ni sara kan nafolo de to i ko fa in taraka dayna aw dayyan falyatini fa ana maulahu meni mogo min fatura ka juru do to i kofe juru de bila ube iye den fitinu ni dembaya de toy kofe tabaga tula ukana nema ne de kakanuye ne de buta ukana nema ne de kakanuye ori ato chide sani kele kadamina jaru kadamina kanima kasoro madina ni mugo min fatura ni chide be sallaka be nyin kalide ke yala juruba lawa nu ko juruba la abafu garanti be juru inawa nu ko garanti bala be sallaka juru bala sarabaga bala wa ni sarabaga sorola la cide be salli suinga min nu ko juru bala garanti te juru na fana ube sarabaga te juru na cide mba fo aye sallato nyuka alete sallaka sebo to be sallika metuma mi kanima sorola cide nyi ndabilade ni min fatura ni juru bala ciden ba ka juru sara baitul mali la be sallaka abaka juru sara abe sallaka ni min ye demba ya de to tabaga tula ciden buta de pekani mo sorola wadi ya to ya ni hadisala awa akonne de kakani mu'min kelen kele kateme yere kunka ni mo min fatura yen na foloto ikace tabago ki kan na folota men ni tara isara ka juru de toy kofe ube demba ya tabaga tula faana maulahu ne de kabisi nyogo yi kofe ne de be uluta donc nim famura ciden de kakani mugo kelen kele kateme yere kunka ciden de kakani mu'minu ye kateme yere kunka wala an kana an kasuganti fennan ka hakli naw an kanu bila ciden tanye nin donna ale de kakana ye kateme yere ka jeni lagra donc an kana ka hakilina nan ka suwa bila ciden tanye an kana an kan na folo kan masalaha bila ciden tanye an kana an ka don kan masalaha bila ciden tanye an kana bange bago kan masalaha bila ciden tanye an kana jiya mugo be kan masalaha bila ciden tanye ciden ta de be fembe nyale de kakananye odiato imamu nasafi ko wa ajmal muslimun على أن من استبان له سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يحل له أن يداها لقول أحد كائن من كان ورات إمامنا الشافعي كو سلامو ببناكا كافو مغو كوكو نتيرين كسنة بانغريا كوكو لا كو أتد دغايي كتيرين كسنة ينتوي مغو شيكا كما كما وكيرا مغو سوغو سوغو nu koni ko ninde ye ciden ka sunna ye ate daga ye iko toye mugo shika kuma kama o tigi kera mugo sugu sugu ye ciden de kakani mu'mine kateme fembe ka donc ni nye folo ye o kofe ako wa azwajuhu ummahatuhum awa ciden ka furumuso mu'minu bawde ciden ka furumuso ye أي في الحرمة والإحترام والتوقير والإكرام والإيذان تيدن كفرمسو يمؤمنو باودي لا حرم لنا أني بنيا أني كراما أني كوبونيا ولكن لا تزوج القلوة بهن ما تدغى مغني تيدن كفرمسو كاللام كلونيا ناكو أمباye تيدن كفرمسو يبايا من دو بنيا ني كراما banya de do bonyani karamani la horomali o baya de do nya te komi anka jumu haramitan annu be lankolonya ay anka jumu haramute
antum tellankolonya ambawdo bonya banya de la wala yantasiru at-tahrimu ila banatihinna wa akhawatihinna bil ijma'i aw ni horomali min fulenne nye ka fo ciren ka furmuso ya ambaw yalla horomali banya ni bonyali banya ate daga annu kallankolonya awa ni atette me ka to ka demuso fananu ka balma muso made ka fo ciren ka furmuso ya ambaw de donc u demuso fana ya balma muso de no ewa ambalma muso do fana do nanju maramudo wotede an dem musawde do nit ewa ambalima musawde do ube ka fo ciiden ka furmuson o balima muson o yambancinude ni an ka jumara mute ko into chogola bil ijmal ni haramu yalin teta o dem musoma ateta o balima musoma bil ijmal wa in samma ba'dul ulama banatihinna aqawatil mu'minin har na ya soro doni ka bagaw do ya fo ka fo ciden ka furmuso dem muso mu'minu balma muso de do har na ya soro doni ka bagaw do yo fo kama huwa mansus safayi fil muqtasar comme safawi nasu ko ka chugumi aka kitabu ko muqtasar har na ya soro obbe an ka jumara mi te ciden ka dem muso we wa huwa min babi itlaq al ibarati la isbat al hukm imamu na safa yo fo ka kitabu kono kuma na chogo do de la dro kuma ka fo ni ibara ni kuma foli e dro me kiri sabatilinde mana ka fo ni kuma e dro mbalima musawde me ama fo ni ka kiri sabati ko mbalima musawde ko man jumarami ama fo ni oye annabi hurairah radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam sana an ka se o yorola an ko ciden ka furmuso mu'minu bawdo karamani bonya banya nan jumara mi ute daga mugonu kallan kolonya dondola ni aya qila li aisha radiyallahu anha wa tawbolode ne yo otat hadisa wero kono dondola do kwamba aisha malaka je kabwama أن رجلا قال إنك ليست له بأمي فقالت صدقة أنا أم المؤمنين ولست بأم المنافقين دون دولا دون أنا مباشتما أكو تشيدو بي كوكو علي باتي تشيدو بي أكو أباتي an ba shi to kwaye cinya fo mu'minu de bayen ne munafiki baten ne aye cinya fo mu'minu de bayen ne munafiki baten ne nin kuma da shari'atu li ajuri nin kuma bu okono komi rafida munumbe an ba shi to nu ta jate baye nu ba nani uba danga uluna nyogona udero akwa le bate aishetu ye unana fo amba aishetu akwa ye cinya fo mu'minu de baye ne munafiki bate ne suila ba'd al fuqaha min al mutaqaddimin fuqaha munun tamena don ke baga munun tamena don ke baga dobe annahu suila an rajulaini halafa bit talaq unana fuqaha munun tamena nye doni ke ba munun temena nyuna na dola uya nyininka ko mugo fula de do ko fula be kallanu ka muso birali halafa ahaduhuma anna aisha ummuhu wa halafa li akhar annaha laysat bi ummihi faqala kilahuma lam yahnis kata kuma labanna uko fuqaha umma ko mugo fula de kalila do kalila ako wallahi ne kam muso bilalendo nka muso nya bila nimbate aishata nyinka muso bila do yin fana ko wallahi ni ne baye aishatu de nyinka muso bila
akon nunun be u ka kalili mato udala nunun be kalili kafaratuka doni ke bawo yu jabi akon nunun fula be kalili kafaratuka ay kuma in famuwa do in kalila wallahi ninne bate aishatu muso bilalen don ko wallahi ninne bade aishatu muso bilalen akon fula be kalili kafaratuka ko chogodi akon min kalila ko ni ale bate aishatu muso bilalen re cinyafo mu'minu de do mu'minu baye aishatu yede min kalila ko ni ale baye aishatu muso bilalen do ama galon foye munafaqi bate aishatu yede munafaqi bate aishatu kayfiri bate aishatu yede abate wala mu'minu de baye aishatu ye mo min ba nani mo min be ambashatu danga mo min ba fu ko abate de parce que mu'minu de bado munafaqi bate wa nabi hurairata radiyallahu anhu karisa min abi hurairata malaka je kabama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala ka ciden wala ka tanu nakshibaka inma ana lakum bi manjilatil walidi wallimukum ciden ko nebe awma komi bange bagade faade nimbawla duniya ne bawma komi bange bagade aw faade nimbalaw duniya فإذا أتى أحدكم القائتا فلا يستقبل القبلة ولا يستدبرها ولا يستتيب بيمينه وكان يأمر بثلاثة أحجار وينهى عن ورش ورمة كيدن صلى الله عليه وسلم أقول نبي أو جويرولا نبي أو ما جويرولا كمي أبانغ بغودي نمبولا الدنيا na dola keren nana aka haju ke yoro la bana kutala ikani nyeshi koroma ni be bana kutake ikani ikochi koroma ni be bana kutake ewa ikana ire sene ya pana ni kinimbolo kiren tumbanya maria ni bi ire sene ya ki yene sene ni fara sabaye kiren tumbambali minye ewa bana kuta yere ikani yere senano mana komi so bana kuta ube misi bana kuta ube nyame bana kuta kota kungo kono la kuibi yere senana kanu ke werimati ani kolo koro ikani yere senano nunye wa qawlu ta'ala ni alako musammin koro ta'ala wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'd fi kitabillah ni alako sinji dunke balimaw ulude kakani nyogon cinye taye fi kitabillah alaka kiri kono fi kitabillah koroninde alaka kiri la balima suru sinji ude kakani nyogon cinye taye ay fi hukmillah fi kitabillah ay fi hukmillah alaka kiri la min almu'minina wal muhajirina katame mu'minu to ka katame muhajirina ka iyado silamiya kunfolo sariya do tumbe tumami muhajirina bora makka kana madina makkan kan ye komar saude senekelate wuluye komar saude uye hijra ke ko kan na folo de to makka bololan kolon de nana madina kan ye nago forotigu de senekelade wuluye nago forotigu tumami makkan kan muhajirina bololan kolon nana fentu bolok silamiya sariya kunfolo cide nye balimaya do muhajirina kelen be ini madinan ka do ce ka balimaya do ani nyogon ce karasa ka balimaya karasa donc ina beje akan na folo la bo hari na fatura akan madinan ka balima suru munun be wuluta cinyeta de muhajirina de ba cinyeta ni muhajirina fana fatura ika balima suruti cinyata de madinan kain de be cinyata balima ya silamiya balima ya donna ni minje nin tera puru bese ka nyogon de me choko min balmo ni silamiya te ta nyogon de me kokoy nin dina ka sembentiya ka jo ateta fo nyogon ka de me de be ka jo yoro de bala shetu ka de menu ka shede doni ke ba ka de menu ka doniye ambe nyogon dafa de ka fara nyogon ka dina to cide nye balima ya doni nyogon chen nin togula bal
aforu ye tuma mi ciden kuma nunu nye komar saunde unana fentu bolo aw madinan kaw ko ambanka foro utila ambanka nagu foro utila ambe tilance duma nyirbe tilance ta ubu tabaran ban tabara ciden ko nayen ninke amu demede nununte senedo uten nagu foro bara do ni aw yo o dunglu maku yere ka barake aw teseda o ko cidan e ko chogodissa akwa uba kan nagu foro ka barake de ni asera demma wakati ma sera na fama wakati manu be jala ko kwanje nanai han sonnan jenanai bal Abdurrahman ibn Auf bali ma ya donna aleni minche aw atigi kwama Abdurrahman ibn Auf ma madinan kam min ni bali ma ya donna ni Abdurrahman ibn Auf ni yogonche aw akombinka na folo tilance intai nkam muso hakeme be bolon kam muso fule min kadiye mbabila na kai dadafra iba fu akwala ka barka do kan na folo la ye ala ka barka do ka muso la ye ne ko marsadi be ko marsi nyedo sugu ira ne rela ayre don na sugu la kat fen soro madinan ka wen ninke donc ni mbali maya de tumbe islamiya kun folo muhajirina ni madinanka islamiya bali maya de bani nyogonche itumbe nyogon demeni ode ube nyogon chietani ode metuma mi islamiya nana fanga soro kele wuli la qanima soro la baitul mali soro la ninkiri boray ala ya touché sisa ka boye parce que ala yo o kiri ayo keni wakati dode ani haju dode ni darura dode tumami o wulila ala ye kiri intuse mi sabelen tumba bolo aka kiri la ka koro ayo ofo ayo ko sagi kata uma oye munye mo kelen ka bali masuru ku ka cieta mu'minin minti ka bali masuru oti ka ciela tuguni muhajirina minti ka bali masuru oti ka ciela tuguni iyere kabbali masuru ku kaciyeta ay alqarabati la nyine munye bali masuru awla bi tawarush min almuhajirin wal ansar wudude kakani nyogon ciyeta kateme muhajirin wal ansaruka wa hadhihi nasiqatun lima kana qablaha min tawarus bil hilfi wal muwaqati allati kana bainahum ninkiri ye kiri do de touché kiri mi ninkiri nye cie tumbeta ni kali nyogonya de ani balimaya mi na tumbe uni nyogonche hilifu ye munye kabila do ube mogo do ube kali nyogonye karasa neni ankanka ko ke kelenye ni ebe komi na nebi deme ni fana be komi na ibin deme hilifu yede abeni lahiru doani nyogonje cie tumbetani ninde ye kakoro silamiya kumfolo ani balima ya mundo na umi nyogonche madina utumbe cie tani nununde wa ala nana ninde touché sisa ka cie tagi kata balima suruma kama qala ibn abbas wa khayruhu kumi ibn abbas yafo chogmani ibn abbas tana kana al muhajiriyu yarisu al ansariyan duna qarabatihi وجميع رحمه لأقوة التي أبقى بينهما رسول الله صلى الله عليه وسلم مهاجرنا تنبي على أنصار مدينة كتنيتا كسر مدينة كي نربالي مسرون أنا كسنجي ولو تنتا كتنيتا دي na fatura muhajiriya do de tumba akaciyeta ni balima ya min ni ciden tunya do ni nyogonche utumbe nyon ciyeta ni ode donc silamiya sariya nana ko boye ka ciye sage kata bali masruma wa qawlu ta'ala ni alakum masamin koro ta'ala illa antafalu ila awliyaikum ma'rufa na ko fonni aka bishi nyogon fonna yere nyuman ku yede ciye ko koni tarasa de folola altumbe ciye tani balimaya minye silamiya balimaya minye o bora yesade fosa eka bisi nyogomi
ika balimaya tumbe ni minche silamiya balimaya tumbe ni minche ube silamiya kalili tumbe minche foni yere nyuman kai sade sino ciye ko koni bora yede foni yere ye nyuman kai ay jahabal mirasu ciye ko tarade wa baghiya nashru wal birru washillatun wal ihsanu wal washyatu ciye ta koni kiri taraka boyede mun toraye kaddeme ibe se kaddema ka kola ibe se ka nyuman kai ibe se ka ewa balimaya ewa silamiya balimaya tugu ina ce ibe se ka nyuman kai ibe se ka washau kai ni madinan ka dobe fatu na fulo chaman bi bolo muhajirate do ci la tuguni re ne ibe se ka washa kai karasam fatu lon ko fen kan na fulo la yen ndama obe se ka te a ube yere kanyana maya kono ibe se ka nyuman ka te do ka ci la tuguni re ne ibe se ka nyuman kai ube na be komina ibe se ka deme ulu koni tora ide ulu be me cieta min koni tumbari nyogon ce ni islamiya balimaya o tusera o tara ka boy wa qawluhu ta'ala ni alakum musamin qurtalendu kana zalika fil kitabi mastura aw ay hajal hukum nin kiri min fulen nye ka fo balima suru de be nyogon cieta o tun sabelen tumbe alakallahu al mahfujulade wa huwa anna ulul arham ba'duhum awla bi ba'd ka fo sinji dunkan balima surun kulu de kakani nyogon cieta e ni sebelen tumbe lahul mahfujulade nin kiri sabelen tumbe ala fi hukmu min allah muqaddaru maktubu fil kitab al awwal ni nyekiri de kiri millati gelendo na sebelen tundo kitabu folola lahul mahfujula alladhi la yubaddalu wa la yuqayyaru lahul mahfuju mi kiri min bakun kiri min nate fale atayele mate fale qala hum mujahid wa ghayru wahid mujahid ninde fo ani hari mo kelente doni ke bawula wa in kana ta'ala qad sara khilafahu fi waqti lima lahu fi jalika min al-hikmati al-balighati ninde koni tumbe lahul mahfujula ka fo bali masuru de be nyogon cieta hari na ya soro ala ya awa atanake sariyaye wakati dola wakati minni ala ya ke sariya ni hikima min nasile ndo damma silamiya kun folo o ya soro de gumbe ala ye ake ka ke sariya balima ya ka doni nyogonce puru silamiya kun folo ndo de gumbuka u bisse ka nyogon deme ka bo o de guna wakati togomi tumami ala yo kiri nkede ala yo ninke sariya o de la ni hikima min donendo asele ndo adama وهو يعلم أنه سينسقه إلى ما هو جاري في قدره الأجلي ألا يدو كن نيكيري دالي ألا نيني سريا دي ألا ينينك سريا حكمة دو دي كما مي ألا يريبا دو كن نيكيري مبنا توشي كن نيكيري مبنا توشي aka ewa kodon kononana akal latige kononana latige min kera kateme وقضائه لقدري شرعي اياد ننكيري بنا توشه اكل لتجل من كرا كتمه انا كسريا من ترا كتمه وابادو كن بنا توشه ما ين ننك سريا سني وقت الحاج دو كما والله اعلم وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يقول تعالى مقدرا أولي العزم لخمسة وبقية الأنبياء ala ban kibariya ala ba fo masamin koro talen muqdira kan kibariya ka fo ciden na ciden durumi nu ulude kausa ciden to ulude kausa kateme ciden to ka ulu fasamanta be ulude ciden to ka ulude gele ya soro fana kosobe kateme ciden to ka ala bina o ciden duru inde fanya ni ciden to ba fo wulude ma wulude azmi mo durude do ala bina wulude fo ani nabi nyuma to annahu aghaja alayhim al ahda wal misaqa ala ko
nin ciden durui ulu min kawsa ciden toya nin nabi nyimo to ala ko alayhi lahidu mina ula lahidu minni asirila lahidu mina kasiri fi iqamati dinillahi ta'ala lahidu ala lahidu juman siri ciden bolo ciden dura nin nabi nyimo to kuka ala ka dina jo ayel lahidu tawbolo kasiri ka geleya kuka ala ka dina jo wa iblaghi risalatihi aw uka ala ka ciden yalla sefana wa ta'awun wa tanasur wal intifaq ani kallahiru ta ubolo ko cidon kan yugon deme uka be kan yugon deme alayni lahiru ta cidon bolo kama qala ta'ala kumina lako aya wero kono wa yaja akhadallahu misaqan nabiyina alako wakati minni alaye lahiru mina nabinyuma bolo lamma ataytukum min kitabi wa hikmati alako nabinyuma ninne alaye nabiyuma ya di awma chogo ninne alaye kitabu di awma chogo ninne alaye hikma di awma chogo summa jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum o kofe ni ciden do nana awma ciden min be fencinya tigiya min faralembe eka aba cinya tigiya la tu'minunna bihi wallahi fuaka limanani wo ciden yade alayin lillahi dum mina ciden be de bulu ciden ni nyogonan ciden nana ki soro nyana mayala min be e bolo anu cinya tigiya de nana alayin lillahi do taw ciden muno de kin kalila de fo ikalli manani wo ciden yade kele wala tansurunnahu wallahi fuaka o ciden deme aka deme qala akhraritum wa ghajitum ala zalikum isri bo ala kutuma mayeni lahiru tan nabiyo bolo akori aw yere sonna ni nyewa ajena ni nyewa ayel lahiru gelen minan ninkawa qalu akhrarina najmu be ko anjena nay ni lahidu sirile an sonna anjena nay قال ألكم فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين أو أقواكاش كسرد نني أو ين الله دوسري ني الله فنا بشريا كفروكا كفون الله دوسري لنن أو تشد ciden yogona ciden min nani nyana ani fen nana min nyita cinya tigiya idala ikallimuna na ikademede alayni allah dumna cidewna فحاج لأحد والميثاق وغج عليهم بعد إرسالهم لله من فلنية أني لله سريل من فلنية ألا يا من تشيدون نار تشيدون تشيلهم كفر علينا الله من أولا وكذلك حاجة أو أبو تشو كلنا ده نيرو فنا يوده والناس من بينهم على هؤلاء الخمسة تشيدون ينون ala ye nin cidon aye kolota nunun ka nunun ta utogoma cidon to ni nyogonce wa hum ulul azm uba fulu de ma ulul azm mo munun nu ye de gumba soro u ka cidenya la nu sabrala koro wa huwa min babi atifil qas ala al ammi doni ka ba fo ninde ma fatwa min babi atifil qas ala al ammi mana kafen kere launta ko bila gorobalika mana na kun nabi nyima doro udonna kono mi asagira kawulu fana tomo kuta wutogoma atfile qasi ala li ammi minde wa qad saraha bi jikrihim aida fi hajil ayati ala yukakko fo ka bangenne ayala wa fi qawli ta'ala ani ayawre wona na suratu sura kono sara lakum min ad-din ma wasa bihi nuha ala ye dina do kaw masariya dina min ne ala ye washake nuha ni dina minye wallahi awhayna ilayka ani min wahaw kana e muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa wasayna bihi ibrahima ani ibrahima nyamar ni minye wa musa ani musa wa isa ani isa ani aqimu dina ni washaka juman kuye ni nyamar kan juman duma ku ka dina jo aka dina jo ولا تتفرغوا فيه أكنا فرفر الدين له لله رو تارا النبي نمو بيبولو كاكرة كرة لك نمو دورو فذكر طرفين والوسطى الفاتحة والقاتمة
alaye kote fulay fam fulay fo ewa chamanche ani ewa folo damina ani laba aye fam fulay fo kallaban fo fam fulay nyemunye damina ani laba ani chamanche ومن بينهما على ترتيب ومن بينهما على ترتيب بو chamanche ani laba damina ani laba ani chamanche tuma maye nunu fo numbe nunu fulani nyogoncha ayu fo بالترتيب فهذه هي الوشية التي أخذ عليهم الميثاق بها نين وشيا كاني وشيا كم من الله الله من النبي مولاني أي ناقوا يدامنا فو كاللبان فو كاتمانش فو ويموني نوها نبي مولاني فلو تعالى ريا والذي أوحينا إليك نبي مولاني جوني شيدين وما فوا وأشينا به إبراهيم كاتمانش يجوني إبراهيم توم نمبر نيوكون تشاجو فو بالترتيب موسى وعيسى أيام وفون نشولا نيرولا كالله من الله كما قال تعالى كم إن ألاكم مسامين كرتالندو ويا أخذنا من النبيين ميثاقهم وقت فويك وقت مغوي وقت منين على لاهر من النبي يمولا من النبي يمو كاللاهر من ويه ومن كان ومن نوح نوح وإبراهيم إبراهيم وموسى موسى وإيسى ابن مريم عن إيسى مريم الدنكي يا فبدا في هذه الآية بالقاتم لشرفه ni aya la ya damina jonna sire laba aya damina laban de la ni aya la munna labay nkorta kama sire nkorta kama ni aya damina ni ale wayja qajna minan nabiyina mithaqahum wa minka adamina nani labay de ya labay nkorta koso salawatullahi alayhi alaka tanunu baka summa rattabahum بحسب وجودهم صلوات الله عليهم وكف أيوتو تقولنا نو أكسر لي جيانكم أيا دامنا لبان بنيا كما وكف أنانا نيجي تقوم جيانكم أيو ترتبو تقولا نوح وكف إبراهيم وكف موسى وكف عيسى ني آيا كنو قال ابن عباس الميثاق القليز الأحد Ibn Abbas kon misaku khaliji nyemunye kol lahidu na ko ija khajina minan nabiyina misaqahum waqti foy kam goye waqti mi ne alaye lahidu minan nabiyuma o minka nye lahidu mina echidena o min nuhi nye lahidu mina nuhala wa ibrahima nye lahidu mina ibrahima la wa musa nye lahidu mina musa la wa isa ibn maryama nye lahidu mina isa la maryama denke وغجنا منهم ميثاق خليجا ني علي الله دو غريمان دي منا نونونا بنا باس كون الله دو غريماي موني علي احد ني الله دو منا ولا وقوله تعالى ني علاكم مسمن قرتالنو ليشعل الصادقين عن صدقهم يوم القيامه دو علامه تيا تيغي كلين نين اني ايوا ان نينكا انكا تيالا قال مجاهد المبلغين المودين عن الرسل مانا يا والله سلي بغاو اني منو نيتشيدي الله سي على بو نينكا تشيدي نونو على بو نينكا ni laydu min tara tshide umbolo ku ka tshide nyalla se u ka dina jo ala be tshia tigi kelen nyininka ika tshiyala ika tshide nyalla se chogomi be nyininka la yomul qiyamah wa qawlu ta'ala nalakum masamin qurtalendo wa adda lil kafirina ay min umamihim nako ala yella bilalike kafirinye mana tshidon kam manto munun kera kafirin ni tshidon u kam manto munun kera kafiru ye ala yebbilalike wulunya ye mun bila unye ajaban alima ala yella jaba bilunya la jaba min buladimi muwajjia la jaba mun buladimi fa nahnu nashhadu anna rusula qad ballagu risalata rabbihim am be sereya ka fo tshidon uyuti alaka tshidenya lashe wa nasahu al umama uyu kunnan jake manton ye fana وَوْصَهُ لَهُمْ وَيَكُوبَ جَيَا وَيَأَنِّ الْحَقِّ الْمُبِينِ الْوَادِي الْجَلِيلِ
u ye faranfasiya kɛ tiɲɛ u ye tiɲɛ faranfasiya ka bange ka jɛya ka a jɛya kosɛbɛ ka bila kɛnɛ kan u ka mantonw ye ale de la lubusa fihi jɛyali min ni ɲagambi t'a la wala sakka sikka t'a la wala imitiraha kɔnɔnafili ni sɔsɔli si t'a la ɲɔgɔn sama sama t'o la o cidenw ka cidenya laseli ka jɛya ka tiɲɛ jɛya ka bange ɲagambi t'o la sikka t'o la ɲɔgɔn sɔsɔ t'o la bɛ kɛnɛ de kan wa in kajjabahum man kajjabahum min al-jahalati hali n'a y'a sɔrɔ jahili minnu y'u galontigiya wal mu'anidina ani ewa kanna gele minnu y'u galontigiya wal marikhina ani bɔbaga minnu bɔlen don ala ka yamarkan kɔnɔ n'u y'u galontigiya wal qasitina ni jɛngɛbaga hali n'a y'a sɔrɔ ni jɛngɛbagaw ni jahiliw y'u galontigiya olu kɔni y'a lasɛ fama jaati bihi rusulun wal haqqu cidenw ni min nana o de ye tiɲɛ ye o man khalafahum fa huwa ala dalal mɔgɔ min ye cidenw sɔsɔ olu de bɛ fili kan jahili minnu ye cidenw sɔsɔ kanna gele minnu ye cidenw sɔsɔ bɔbagaw ala ka yamarkan minnu ye cidenw sɔsɔ mɔgɔ jɛngɛlen minnu ye cidenw sɔsɔ olu de fililen don sinon cidenw kɔni ta ye tiɲɛ de wakati sera inshallah subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Suratul Ahzab aya warona. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مستورا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيكاريسوي هجريا باكله أني كمناني أني بناني أني وورو شهر شعبان minye hijira sankalo segina bisunye o sabanai miladi nasaraw ka jate ba fula ani muga ani duru sankalo fulana bisunye fana fulana ambe dawra bu masjid rajawan bokono. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم إلى آخر الآية. قد علم الله تعالى صفقة رسوله صلى الله عليه وسلم على أمته ونصحه لهم. على يادو أكتشيدن كهنا أنا كقننجيا كتا كمانتوما على يودو فجعله أولى بهم من أنفسهم ولا على يتشيدن كتشيدن ني وكاكو كاكا كتمي ويركا على يادو أكتشيدن كهنا أنا كقننجيا أكمانتوني أيودو wala aye ciden ke ka ciden de kakanu ka kowye katemi wireka wa hukmuhu fihim kana muqaddama ala ikhtiyarihim li anfusihim.
ewa ka ciden ka kiri fana ke ciden ka kiri de be bila ulu yere nu ye min sugantiya ciden de ka kiri be bila ka suganti fen nye folo ciden de ka kiri be bila ulu ka suganti fen nye kama qala taala komine ala ko masamin korotaleno fala wa rabbika ala kon kalnani tigi alay la yu'minun mogo tese ka limani abara limani haqiqa hatta yuhakkimuka fi ma sajara bainahum fonni komin bolila uni nyogonce ukana kiri tige edefe summa la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima o kofe nuna na kiri tige ife ukana degun soro unniun kono eye kiri min tige ukana degun na koro soro unniun kono ewa uku yere kolo kata ma yere kolo ndambema ala ya yirani aya la hada madente siga ke mu'mini abada fonni aw ya nyogon soso minna kata kiri tige cidendela ni cidembe balola beta kiri tiga be kiri tiga ni nyogonje ni cidente balola aka hadisa sahalun kele fulanna kirin tigelen ko fe kirin kani toro fana akani degu sabana kirin tigara min degu de me makolo kata mo fana kana yala ibe kolo kakede nini fen sabatira mo min bolo nin to de mu'mini dafale nini mo ye nyogon soso min na beta kiri tige cide na uba beta kiri tiga ka hadisa wala fulan na kiri ntigelen ko hari ni kiri majja ela ati degu ibe jena ya ti degu sabanna ibe kolo kake o fi sahihi anana hadisa sahalen kono walladhi nafsi biyadihi kiden kon kalnani masayni be masamin bolo la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajma'in kiden ko dola kele teseka ke mu'mini abada fo ikanne kiden de kanu kateme yere kunka ikin kanu kateme kanna foloka ikin kanu kateme denka ikin tan kanu kateme tiya mobeka hada madin sikalli manate teseka dafa barafonin de kate ika ciden kanu kateme yereka ciden kanu kateme kanna foloka ciden kanu kateme ka denka ciden kanu kateme tiya mobeka obeke chukodi ni yereka suganti fe yereka lanyini do e kala nyini fule ube ba fe kanin fo ube ba ke kanin de ke a uko chire nyen ninde fo chire nyen ninde la nyini chire nyen ninde kani e ta bora nyon koro ite siga ke mu'mina abada fo ika chiden kanu kateme yere ka ika chiden ta inde bilitanye ni chiden kata nani e kan na folo ka konya do de bilala nyon nkoro chiden ta bilay kan na folo nye ni ciden ka koni e ka don ka kodo de bilala nyogon koro bilali koro ciden ta de ta iki don ta bilana ma ke ciden ta ya wajiya mu go bebo chogola ibange ba go chogola ni mu go maken ni chogode la ciden ko mali mania وفي صحيح أيضا أن عمر رضي الله عنه abe hadisa sahalen kono fana ko umar ibn khattab alaka je kabama qala ya rasulullah wallahi la anta habbu ilayya min kulli shay illa min nafsi umar ibn khattab de laka fa ko cide wallahi ekkadinne kateme fembe ka fonyere kunde ni nyere kunte kadinne kateme fembe ka fa qala la ya umar ciden ko ay ako umaru ikalli man yayi harbi amadda fade hatta akuna habba ilayka min nafsika fonne ka kanu ka kife katme yere kun kade amadda fa folode foyi kanne kanu katme yere kun ka faqala ya rasulullah
umaru ko yala ka cide wallahi la anta habbu ilayya min kulli shay hatta min nafsi akwai wacce da wallahi sisa ide kadinye katime jinya fembe ka har nyire ikadinye katime nyire kunka wa qala al'ana ya umaru cidon ko umaru sisa de ko dafara limane dafara sisa de kalli man yayi addafara ولهذا قال تعالى في هذه الآية نند قصو على كل آية كنو النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم نبي نما تيدن دي كاكاني مغوكلن كلي كتمير كونك ولقراءة اقرأوا إن شئت أن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم kadi samina ba hurairata malaka je ka ba ma kabon nabi malaka tanuna kisbaka qala ma min mu'mini aburata ko mu'mini shite ako anni nabi sallallahu alaihi wasallam qala aburata ko nabi malaka tanuna kisbaka ko ma min mu'mini shite illa wa ana awla nas bihi fi dunya wal akhirah mu'mini shide te fonne cide de kakani ka kowye jiya ani lagara kateme yereka mu'min site fonne de ni kaka kateme mugo ka jiya mugo ka jiya ani lagara ikhraw in shitum tiden konna kadaw yaye aya kala annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim nabi nyima de kaka ni mu'minu ye kateme yere kunka fa ayyama mu'mini taraka malan falyarisuhu asabatahu man kanu aw tidon ko mu'minu ni e faturaye na folo do toy kofe in ka faso mugo uluku kan na folo ciyeta ika faso mugo ika kabila mugo ku ka ciyeta ni sara kan na folo de toy ko fa in taraka dayna aw dayyan falyatini fa ana maulahu meni mogo min fatura ka juru do toy kofe juru de bila ube iye dem fitunu ni dembaya de toy kofe tabaga tula ukana nema ne de kakanuye ne de buta ukana nema ne de kakanuye ori ato cide sani kele ka damina jaru ka damina kanima kasoro madina ni mogo min fatura ni cide be sallaka be nyinin kalide ke yala juru balawa nu ko juru bala abafu garanti be juru inawa nu ko garanti bala be sallaka juru bala sarabaga bala wa ni sarabaga soro lala ciden be salli suyinga min nu ko juru bala garanti te juru ina fana ube sarabaga te juru ina ciden ba fo aye sallato nyuka alete sallaka sebo to be sallika metuma mi kanima sorola cide nyen ndabila de ni min fatura ni juru bala cide mba ka juru sara baitul mali la be sallaka abaka juru sara abe sallaka